ama bange yan nga Vance be a yɛrɛ jati yanka de ye Jackson Kunteki. Mamina nya ɲini furumuso fɛ ko n b'a furu nya fɔ a ye chérie n bɛna ni dolari wari 120 de ye i n'a fɔ kalanso ka juru min bɛnna wa so bɛ n bolo kaburu do de la fo kulu sanfɛ Kunteki o kɔrɔnfɛn fan fɛ. Grandmother Bonnie Vance a mamuso lakodɔnnen tun don ni tɔgɔ min ye o de ye Mamaw. He always came down here. A tun bɛna yan waati bɛɛ ni Mamaw ye a tun bɛna n'a ye kulu sanfɛ yan walasa k'a yira la kulu sanfɛla ɲɛnamaya ye min ye laban na o tun ka d'a ye kosɛbɛ. A bangena yan de Miliyɔn Ohio mara la a lamɔna yan de a mɔmuso fɛ n'o ye Mamaw ye a tun b'a kali kojugu wa maramafɛn 19 de tun b'a bolo kɔnɔ waati bɛɛ lajɛlen a ka so. A somɔgɔw jamu ka fara a mɔkɛ tɔgɔ kan Jed Amel ye a ka kalata jɔnjɔn fɔlɔ sebagaya sɔrɔ ka kɛ Miliyɔn camancɛyanfan kalanso o ɲɛmɔgɔ dankan ye. A ye baara kɛ Ameriki ka finitigi kulu kɔnɔ mariniw kɛrɛfɛ. O kɔfɛ a ye sanfɛ kalanso jɔnjɔnba sɔrɔ n'o ye Ohio University ba ye. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a taara Yale yen yɔrɔ de la Vance ye baara ɲɔgɔnya teriya siraw kun minɛ ni Unsha Shulukiri ye o fɛnɛ tun ye kalanden ye min tun bɛ ka jo sariya kalan kɛ a waati la n'o de labanna ka kɛ furumuso ye bi. James Emers ale ye sanfɛ kalanso in kalanden kɔrɔ dɔ ye min tun ye nin maa fila bɛɛ lajɛlen jɔnɲankɛ ye. I think she was able to hakili channel la some of a that sera ka nin taabolo ninnu dɔw lasɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan Jed de kɛrɛfɛ ka se k'a dɛmɛ ka siraw yira a la a b'a fɛ ka kɛ min ye k'a ka taabolow labɛn a ye k'a ka siniɲɛsigi sabati. Nin bɛɛ lajɛlen ju bɔra u ka jo sariya kalanso de kɔnɔ. Vance lakodɔnna jamana kɔnɔna la k'a sabu kɛ a tɔgɔ bɔliba ye ja dɔ la min bɛ wele ko Hillbilly Elegy ni o ye sekunyaba tɔgɔ sɔrɔ san 2016 waati. O min jatira i n'a fɔ Ameriki ka bololabaarakɛlaw ka ja yirali. A ja kofɔlen kɛra sababu ye ka Glens maa dun kosɛbɛ n'a ka kɛwalew ye o ja kofɔlen kɔnɔ i n'a fɔ musolaka dɔ min y'a wasa don denmisɛn sifin dɔ la n'o tɔgɔ ye ko Jed. Ka kɛ ni jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka kokɔrɔmadonni ye ka taa Jed Vance ma. Ohio ka nin funɛkɛni kofɔlen min tun bɛ Kunteki mara fɛ kosɛbɛ sugandira ka kɛ Ohio marabolo ɲɛmɔgɔ ye san 2 o kɔfɛ. Trump ye Vance sugandi i n'a fɔ a baarakɛɲɔgɔn a kɛrɛfɛ nka a taabolow daminɛ gɛlɛyara kosɛbɛ min tun kɛlen don ka Trump yɛrɛ jate i n'a fɔ ko faamuyabali min b'a yɛrɛ yira nga a tun ma kɛ Trump kɛrɛfɛmɔgɔ ye abada. Bi a jatilen kɔfɛ i n'a fɔ cɛbɔ Vance ka politiki taabolo ka fara Trump yɛrɛ ka yetaw kan o ɲiningali dɔ ɲɛsira jamanatigi kɔrɔ Trump ka san 2020 jamanatigisigi kalata o sebagaya sɔrɔ libaliya kan. No. Ayi, I think there are serious problems in 2020. So did Donald Trump lose the election? Not by the words that I would use. O sabu ma bɔ ne ye kumakan minnu fɔ. Vance ka yetaw sinsinnen don ka taa ni Chine ani Asie ka taabolow ye u ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ wa a kɛlen don k'i cɛda Ameriki ka finitigi dɛmɛ la ka taa Ukraine jamana kan. Kamala Harris, on the one hand, Kamala Harris a ko fan dɔ fɛ k'a jɔrɔnaba de bɛ ale la ka kɛ ni dugudenw ye minnu bɛ ka kasara sɔrɔ nin ko in na nka munna a bannen don ka kɛlɛkɛminɛnw labila Israel jamana ye o min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ dugudenw ka fagali la. Miliyɔn dugu o min ye Vance bange dugu ye fanba bɛɛ lajɛlen ye Trump kanubagaw de ye. Steve Dillman ale de ye Vance ta k'a ka baara fɔlɔ d'a ma k'a si to san 16 la. I'm very proud of what he's accomplished, and to be a part of that, it makes me really feel good inside. This is a man that has come from McKinley Street, and now he could potentially be the Vice President of the United States. N'a sugandira ka sigi Vance n'a si ye san 40 bɛna kɛ denmisɛn sifin sabanan ye min sugandira ka kɛ jamanatigi dankan ye. Nin tun ye Carolyn Presutti Topula VOA News ka kunnafonidila ka fasiri sɛbɛn ye min b'a yɛlɛmana Mariam Traoré fɛ VOA Bambara tɔgɔ la.